Simlay malaktiga dun kibaru kenega biye tanaye miye juin kalo kile wulumlaye anga folibe aw bala jele ka biyo sigorola bi kibara munu bambulo ka do kloka odo ode ga fo mouvement azawad no ulusigile be anga mali e kono fe fanfe ulu kono ay daga fo bamagati walem kon taraka nyafi mata an wulumla maminaga ko ulu kono ma nisonja o walay kon kono aywa kibara munu sera ma wulere daga fo ko le mouvement pour le salut d'azawad no MSI ko ulu kon bora ka sebendo bo sebe mu kono la no ya ka fo ko e doko mu kono la bamagati walem taraka nyafi e mado ma minaga marala ko ulu kono ma jenowe ko fare ganyini o bamagati walem nga dabla wa ko mamne wala ke ko uno gamne aywa mami yara koni ni kuma yon na se ko olu ka nyamko badoy ni abe fo ma Musa ak asharatu man ale kon bora ka ida ka fo ko doko mu kono la kere kere yara buda do kon be minaga marala ni abe fo ma campement ni o buda na ni ajama kon nga chadoni aywa ko ni majudo de ko ukon me mutola ko u nyasi ni duwin kono la aywa tumamna usele ni yoro ko fole ma ko u yembuti yemola ko mo ta ani wolom la kon be no ko ulu koni bonarunina wa ko u wala ke ko utarani u ka pagon khana ye aywa ami wakati mna bi ko ma konta do ma kele mu yen wala ke o de kumna mi azawad mo ulu koni bora ko ni songo yayla kayela ka fo ulu ma jeneni wala ye wa mi anga jamana nya mo ko ga freke wala sala kana be sega sigini yoro ko fole na tugumi ko sabla ko ni te ni wala yen koni ke go fole ni yoro ko fole na ko u ga fere bela jeni ke wala say mo be sega kisi tugumi ni ba magati wala numa wa alibi aka kuma kono la ayda ka fo ko ni jete mineke mali ko fe afafe ko la kana balia ko ni nyonya lembe ko wa ko fere ko ni ga soro la wala sani wala nu wala be sega ban to gamna anga jamana kono aywa o temene ga boye kibara wala mambulo ga dokluga o de ga fo bafla be na la minna ayda ga fo ko do farala so ko ni songo ka aywa kibara mun sira ma ko nyala wala ayda ga fo aywa ko mi bafla be serkini ana la mini bela jeli ko yen so ko fala ko ni nyogo yin doke nyogo on ko na yayda ga fo ko na dore fara so ko ni songo ka aywa yayda ga fo ko mi so go ni kolo kontala ko no songo kunye kemenani ale ni binani ko o gon beti yera so fo kemeduru ale ni biduru konna aywa ira fo sogo mbeni kolo bala no o kilo koni kunye kemesaba ale ni bishingi ko beti yera so fo kemeduru konina aywa akilina jigina amba ira ga fo ko ni nu yoro ko fole ngonna do farale sogo kan ya shian flanai sabla ko mi sungolo koni kono na wakati u kunye do fara kan tuguni aywa we ira ga fo ko ulu koni kani wale ngonte dore ko de ga fo ko ami wakati mina ko bi ko bakan kon soro lima no ulu kon fe aywa ko ore kumna ko ulu fana ala je ga fo ku be do fara uga sogo kon feleta songo ka sabla ko ulu era te bakan soro songo no mani konna aywa kibara wala mambulu ga dokulu ka ore ga fo burem manala era ka fo ko sira baka sira ro kon kera yeno ni ma fla be no nu kon jugina ko sobere aywa kibara mun sira ma wala era na ga fo mi juin kalo kile saba kono nay ko gawo ale ni burem chelala ko sugujola do kon be no ko uluga etama mobli koni bina ayrama aywa ira ga fo ko mafla kon be no ko ulu jogina ko sabere wa ko eni mafla nunte do o de ga fo mami yare ko miga ni tama mobli imboli ani ma kene kon kumba mobli fana kono ko o fana jogina aywa ani wala yan kara mamu nyana wa ira ga fo ko eni tama mobli koni chiana ko sabere wa ko eni sira baka kasare kunte do ko de ga fo sira koni chiana do ko sabere ko o de kara sawe ko kan tama mobli koni nabi aywa kibara kunchela kibara wara mambulo ga dokulu ka o de ga fo coronavirus bana ko ni kuna fonuka ministry som sigile be kene okum nulu ko na ira ku bana dunia sangani wakati bana inta kabulu langa jamana kono we sebe kura bo sebe metale ga bla mi juin kalo kile wore mamunu be no nu garjira coronavirus bana kselanga jamana kono ko ma flay wa ko mamuwa ani kono ton kono be no kulu kenera ma kele fana kono be no ko ale kono fatura aywa ko kamni coronavirus bana kse kono damne langa jamana kono fobi mamunu be no nu garjira coronavirus bana la ko ulbeta ma bata ani nani ale ni keme flani bi kono toni shegi konna o ma bata ani nani ni keme flani bi kono toni shegi konna mamunu be no nulu koni fatura o koni ma keme duru ale ni ta ani kono toni wa mamunu fana be no ni ala lafiya de ulu o koni ma ba kono to ale ni keme shegi ni bi ulumbla ani saba koni aywa ambalma wuni ne koni kunye anga bidon kibaru ka dokluka onu ci ako kuluma jola akame donanata